émission day na ba do sa la mo na ni émission ke ko folo sa ko na do nga ba ko be na ko ko no yuri za ni ala ka sa here ta ala ka bela jelo ni na ko no ala ka sa here di bela jelo ambe bela jelo fo ko to si goro la mo ba ne do ta mo ba video partage mo ba video emi amba fo bela jelo no ko be bono yuri ani ala ka sa here di bela jelo ambi atota ni ga jama fe mura be kauna da la ko se donc mi sera ke kame ji ko do la amu ha ke ni ke jama ko bisa funi ala la fami ya kama ya la ke ka bu ma ben lu ya be ba dan le ti mo do ni mo do lu ko la funi ya ta fa la la ana le na masala mo ko ni ko na la ka se ka fami ya lu ga o ma ka ni ke na mo do be du ko no ni cliff laina ani ya ma ba ni nyanguma ba fo ka mali kuna foli filɛbaga bɛɛ fo dante foli min na k'a fɔ ko ala ka san yɛrɛ caya ala ka mali kɔnɔ maliden mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔnɔ ala ka bɛɛ lakana. ok an y'a latigɛ bi k'i wele n'an ka na masala na bubu gɛlɛya dɔ bɛ mali kɔnɔ min kɛlen don ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen kamana kan mais mɔgɔ si tɛ ka faamuyali sɔrɔ a la e ye kunnafonidila ye an b'a dɔn i ka ɲinini fanga ka bon an b'a dɔn i bɛ fɛn caman kalama ni y'an ka ko gɛlɛya bubu an ka ekɔli binna yɔrɔ jumɛn de fɔlɔ. mɔgɔw bɛ a fɔ ko ekɔli biyɔrɔ ye kan ye ekɔli biyɔrɔ tɛ kan ye ekɔli biyɔrɔ ye programme de ye i ka nin ɲininkali ni jamana sera ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ nin na nin bɛ kɛ sababu ye k'an ɲinɛ an ka fɛn caman kɔ barisabula Modibo Keyita hamina nin fɔlɔ de la 1962 u b'a fɔ o de ma ko la réforme de 1962 an ka kalan an ka tabiyaw an'an ka danbew la an'an ka taabolo la n'i y'o programme jateminɛ k'a ye i b'a ye k'a fɔ an ka kalan bɛɛ la an bɛ balikuya wagatinin min na k'an bɛ kɛ makɔrɔ ye dɔɔnin k'an ɲama tigɛ an b'an ka jamana dɔfɔw kalan n'o ye histoire ye o dɔfɔw ninnu i b'a ye k'a fɔ 6e année la les royaume massacre des cartes les rois de Ségou a kun b'o kalan je crois que 6e na Denin Ba bo Masakɔrɔ bo u bɛ ninnu bɛɛ fɔ aw ye a kun bɛ royaume kalan ka kɛlɛmasa bolo ta yɔrɔ lajɛ i tɛ nin bɛɛ kalabara ye k'i m'i siya kɔnɔ ou bien i jamu y'a kɔnɔ à partir de la 6e année i kun b'a dɔn i bɔra min o kun ye kalan nafa fɔlɔ ye kalan filanan nana kɛ mun ye o réforme 1962 kuma fɔ ma ko école de masse et de qualité école de masse a ye taa ɲɔgɔn fɛ jamakulu qualité ni minnu ma se ka chance sɔrɔ ka avancer i bɛ taa sɔrɔ olu kun tɛ kɛ lafilifɛn dɛ bilayɔrɔ kun bɛ sɔrɔ o la o de nana ni CA de Samankɔ centre d'apprentissage d'agriculture ainsi de suite DEFU fana la tugun ni minnu fana ye DEFU sɔrɔ n'u ma se ka sigili kurukuru kun bɛ nin ka di dɔw ma parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw si janfara olu kun bɛ taa kapuw kɛ o dɔ ye CFP centre de formation professionnelle mun filɛ ONUSPOR fanfɛla la nin donc à chaque palier kundɔyɔrɔ kun bɛ ekɔliden na mais école nana dilan k'a bɛn an ka besoin ma Modibo ka wagati la i kun b'a ye k'a fɔ école agropastorale kun bɛ yen école d'apprentissage agricole kun bɛ yen école ingénieur d'agronome kun bɛ yen o siratigɛw la i bɛ taa sɔrɔ filière caman de b'a kɔnɔ ENU kun bɛ yen ça c'est des branches techniques donc école kun bɛ dilan k'a bɛn o ma mais école kun tɛ dɔrɔn k'i bɛ kalan ten parce que ne ye jateminɛ kɛ 1955 tubabuw ye an bɛ ka tubabuw ka système mun ta n'i kalan dɔrɔn i bɛ baara sɔrɔ bon alors que la réforme de 1962 i kun bɛ kalan jamana dɔfɔ de la jamana danbiya de la jamana tabiya de la i b'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dɔn donc ne bɛ se k'a fɔ kalanbolow yɛlɛmali école ye binni daminɛ ni ko kura minnu ye ekɔli kɔnɔna na Modibo minɛlen 68 u tilala faransi nana ni programme fɔlɔfɔlɔ min ye o ka école d'Afrique u y'a daminɛ ni mun ye u ma kalan tiɲɛ dɛ u ma programme tiɲɛ dɛ donc maliden
kodɔnna kun ka ca parce que kodɔn fana ni kalan tɛ kelen Sénégalais de bɛ se k'a f'i ye ko nin sumansi in bɛ sɔn ka ɲa k'a sɔrɔ a ma taa école la a b'a f'i ɲɛna ko kaba finnen cogo min na ni kaba finnen an fɛ san mɛn na jateminɛ don alors que météorologue tɛ donc kodɔnnaw tun bɛ Mali kɔnɔ mais n y'a f'i ye cogo min na Musa nalen u nana ni réforme wɛrɛ ye o réforme nana kɛ o nana basé fɛn min yɛrɛ kan fɔlɔ o de ye ka école maître kɛ fɛn na gosili ye u ma kalan na gosili o ye école maître fɔlɔ de la gosi u nana biennalew daminɛ fɔlɔ ka école maître a k'a bila a kunna ko fantan don c'est pour cela ni Mali kɔnɔ bi ma génération kura minnu bɛ ka wuli m'olu fɔ ni école maître ya fɔra dɔrɔn i b'a bila fantanya minɛ kɔnɔ u tun bɛ sketchiw dilan biennalew tun bɛ kɛ a fɛ n'a kɛra école maître tɛ école maître a lakaramugu ni papier école maître bolokoli ça fait corporation bɛɛ la école maître bilala fantanya minɛ de kɔnɔ o biennalew tun bɛ kɛ o fɛn tun bɛ kɛ an nana bɔ o la ka na kɛ 82 83 84 école maître tun tɛ sara c'est fonctionnaire tun tɛ sara mais précisément école maître tun ka sara ko tun ka kɛlɛ fo kana k'an ka ɲɛ école maître ɲɛnama bɛɛ bila dɔw taara Gabon dɔw taara Sénégal olu taara yen école maître aw fɛn kɛ u tun bɛ sara ɲɛnamaw ta olu ka enseignement primaire kun cycle primaire la sara ɲɛnama de tun bɛ donc an ka kalanfaw n'o y'an ka karamɔgɔw ye u tora ten bololaminɛya la mais u n'a ta o ta école karamɔgɔ de tun bɛ kɛrɛ n'an b'a fɔ ko lakɛrɛ a tun b'o caman ta fɛ a bɛ dɔ kari ala ma se kɛ minnu somɔgɔw ye a tun bɛ dɔ kari ka di fantandenw ma a tun bɛ se ka na ni bigi fila ye ni se tɛ min den ye a bɛ bigi secours d'o ma a tun bɛ yala kare kɔnɔ ni n'i ka misi kun bɛnna e tun bɛ taa fɔ i ba ye ou bien i fa ou bien i mɔgɔ min ye ci ka taa fɔ misi ye ko ani bɛnna ko nka k'i cira de dɛ o tun bɛ taa fɔ misi ye misi i yɛrɛ n'i ka cɛ bɛnna kare kɔnɔ bi ne de y'a ci koyi patatɛriw tun bɛ yen jardin tun bɛ yen denmisɛnnin tun b'a ka karamɔgɔ barika ɲini c'est pas l'école seulement ye c'est pas l'école coranique seulement ye hali école moderne na ala ye barika dan sɛbɛ Mali ma kulonkɛ a ka barika la quoi nin bɛɛ de nana yɛlɛma démocratie kɔnɔ ka na école da k'a kan tigɛ Musa ka waati école maître de dara k'a kan tigɛ Alpha ka waati école de dara k'a kan tigɛ école dara k'a kan tigɛ cogo min na u ye programme bɛɛ ci méthode syllabique mun bɛ yen u y'olu bɔ yen ka na ni méthode wɛrɛw ye Alpha nana ni système fɔlɔ min ye o de ye bɛɛ ka kalan ni bɛɛ tɛ fɛn dɔn a kana fɛn dɔn mais a ye kalan an n'aw ma fɛn dɔn a ye taa école la olu de Modibo ta kun ye école de masse et de qualité Alpha ta kɛra la nef la nouvelle école fondamentale o ye nouvelle école fondamentale mun filɛ nin ye o kɛra sababu ye ka école maître ja jɔ surafɛn minɛ ɲɛ parce que école kalan somɔgɔw kalanden somɔgɔw donc ale kun système kun bɛ mun kan école maître 75% bɛɛ ka tɛmɛ classe kɔnɔ ça va ni moyenne t'u bolo a y'o to ka tɛmɛ 75%. La nouvelle école fondamentale kun y'o ye sisan nɔ hali ni ye den ni 3 de moyenne 2 de moyenne b'a bolo monsieur kun bɛ se ka n'a f'i ye k'i ka nin di k'a b'a la passer ka sɔrɔ a la passelen don donc corruption nana ka na corruption généralisée o Alpha kelen tila ka na ni système dɔ ye et programme dɔ ye tu m'excuses ni système tɛ programme do un village une école donc kalanso cayara ni karamɔgɔ ye o de sen fɛ ancien école communautaire créera o école communautaire ni jamana bɛ fitinin di somɔgɔw yɛrɛ b'u bolo fara ka dɔ d'aw ma o école maître de bɛ sara 5000 kalo la o 5000 collectivité b'o d'aw ma mairie b'o d'aw ma ni mairie y'o d'aw ma i b'a ye k'a fɔ o kuma na dugumɔgɔw yɛrɛ b'u bolo fara ɲɔgɔn kan n'ale école maître façon bɛ dugu min na
i bɛ taa fɔ dugutigi de bɛ i jɔ i ka ɲɔ ye ka siyɔrɔ d'i ma ka fɛnw d'i ma mairie bɛ 5000 d'i ma i bɛ se ka kalo 5 k'i ka 5000 fana nɔfɛ donc école maîtrise suguya nana caya. Il y a les fonctionnaires, il y a les anciens des fonctionnaires, il y a les anciens des fonctionnaires de la collectivité, il y a les anciens, il y a des vacataires, il y a les contractuels de l'État, il y a les contractuels de la collectivité. On va faire un système de méthode et système de quoi d'éducation accélérée. Ça va faire tali 3 fois façon. Donc, école maîtrise souvent nana chayata. Ni tato ni mima défaut soro. Douti bota. Ni mima baki soro. Ça fait avec ebere kale feno de là. Et on a école maîtrise amouri. Non, ni munu tra facile là. Nous le massé ka passer. On le met à 6 mois de formation. En même temps, il y a un système qu'on appelle la NEF et qui autorise la corruption déjà dans le milieu scolaire. Parce que ni déma moyen ni soro, a se ka passer. Donc ni demsen nous fait bolo dans l'école matérielle. Allez ni les enseignants ayant fait fonction. Vous voyez des jeunes juristes, des jeunes comptables de formation ou d'autres filières, normalement, barra sur l'absence de l'école maîtrise. Vous dites que vous tiens. Donc, nous n'avons pas fait de on va former un CT, ancien de collectivité territoriale. Or, nous n'avons pas de ayant fait fonction à une collectivité qui a un Sénégal baukiri. Kana jamana in kalanso syndicat ya kɛlɛ kɛ u y'a kɛlɛ kɛ o kɛlɛ de wololen don bi statut nana sɔrɔ giriw nana changer prime de résidence nana sɔrɔ prime de documentation nana sɔrɔ n'o ye 40 000 francs o ka bɔ yen salaire augmenté la condition nana améliorer fo kana kɛ école karamɔgɔ kun bɛ karamɔgɔ kun bɛ grève kɛ k'a tɔ to n'a ye temps ɲini n'i ye 3 d'a ma 7 ale b'a miiri k'ale yɛrɛ den don parce que école karamɔgɔw kunkolo 2 de b'ale la denmansaya ni kalanfaya an ta ninnu o denmisɛnnin minnu nana sisan olu de bɛ taa balo organiser école la olu de bɛ dɔn organiser olu de bɛ kermesse organiser olu de bɛ dɔn i b'a ye k'a fɔ misi yɛrɛ bɛ taa bal dayɛlɛ démocratie chaud. Donc, allez le boulot, allez nana par erreur, fouille boyatala, fouille molatala. Parce que l'école maîtrise souvent nana tchaya. Kana ke bebse ka école maîtrise. École maîtrise kuye moko dambe tigidi. École kon kuye moko sahalendi. A don fini dolendo. I kume école maîtrise di a parlente mais a sanualendo. A musulman fara tchemanka. A date kuma bela. Mɔgɔ basigilen don mais ni nana kɛ dugutigiw bɛ tali kɛ gouvernement bɛ tali kɛ maires bɛ tali kɛ nana kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ. Donc école privée bɛ na n bɛna o la nin ye école ni école karamɔgɔ fagalen ye fɔlɔ minnu y'an faga olu nana ka fɔ ni an ye ninnu denw ka siniɲɛsigi tiɲɛ ka ban an bɛ taa n'u ye privé la donc ministère de l'éducation ministère yɛrɛ baarakɛlaw olu de nana ka na école privé dayɛlɛ n'o kɛra sisan n'a min ye école dayɛlɛ ni kilasi 3 ye o bɛ tila comme ale bolo bɛ baara la ministère la ni orientation bɔra tout d'un coup u bɛ écoleden 500,000 d'ale ma n'o 500,000 ɲɔgɔnna dira ale ma ale ka subvention yɛrɛ bɛ yɛlɛ état kan mais i bɛ taa sɔrɔ kilasi 2 de b'a bolo dɛ dɔw lycée dɔw dayɛlɛ ni 10e 2 de ye L1 ni L2 dɔw dayɛlɛ ni 10e 2 ye S1 ani L1 dɔw y'u ka wari bɔ gouvernement ni kun donc lycée nana ci tan
privé nana caya que ça soit au niveau du secondaire au niveau du primaire privé nana kɛ fan bɛɛ fɛ donc primaire fɛnɛ la tugun ka école maîtrise sara ɲɛnama la o nana dɛsɛ promoteur yɛrɛ b'a lajɛ a denw na ni ma defu sɔrɔ o bɛ taa cours de première année la ah oui ni min ma defu sɔrɔ o bɛ taa cours de première année la ɔ ni minnu ye defu sɔrɔ a bɛ 6000 d'olu ma mais a yɛrɛ den minnu bɛ cours de première année la olu dɔ ye 4000 dɔw 3000 donc olu bɛ balo cours privé la donc denmisɛnninw misi min bɛ cours d'aw ma o de bɛ cours privé fɛnɛ kɛ ale kan ka min kɛ aw kun composition na ale bɛ o den ma cours kɛyɔrɔ e yɛrɛ bɛ kalo bɛɛ ban o kɛli kan kalo mana sa a bɛ yala cours kɛ parce que ni den ma note sɔrɔ den mansa b'a fɔ ko nafa tɛ cours la o donc note de complaisance bɛ di fan bɛɛ fɛ privé nana kɛ ten ka enseignement de base ci mais école bɛɛ ye ministère baarakɛlaw ta ye u kɛlen bɛ k'u musow kɛ directrice ye denmisɛnninw bɛ taa ten collectivité la tugun n'i taara burusi kɔnɔnaw la u nana inspecteurs tɔgɔ fɔlen k'olu kɛ DCAP ye centre d'animation pédagogique ye o la i bɛ taa école dɔw sɔrɔ septième misi min bɛ bio kɛ ale bɛ charbon feere la sugu kɔnɔ mati misi o bɛ dɔgɔ feere sugu kɔnɔ bon DCAP min kan ka munumunu ka kalansow lajɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ karamɔgɔw nana fɛn na ale yɛrɛ fɛnɛ ka budget de déroulement o ye 2 millions par an o de b'ale bolo ani DT kelen DT kumaba in a ka yala ka taa ka kalanyɔrɔw lajɛ ni ko bɛ cogo jumɛn est ce que école maître bɛ en place fɛn minnu bɛ ale bɛ san da a tɛ taa yɔrɔ si 2 millions b'a bolo a b'o don ko dɔ la a dɔw bɛ san da ɲɔgɔn kan école fini lajɛli la a t'a dɔn denmisɛnnin dɔw bɛ 7e 8e kɛ bio misi tɛ yen o bɛ charbon feere kɛ o bɛ charbon feere kɛ France i bɛ taa école maître dɔ sɔrɔ ale bɛ bio cours di ale bɛ mati cours di ale b'a bɛɛ di mais o y'a sɔrɔ ale ye denmisɛnnin namɔgɔ ye kalo mana sa école maître kumaba ninnu bɛ dɔɔni d'ale ma donc ale b'o di an nana bɔ nin bɛɛ la privé tɔ nana faga yɔrɔ jumɛn denmisɛnnin minnu bɛ bɔ IFM na ka na olu de ye gouvernement ka pression kɛ non olu tɛ ta dɛ école privé fana t'olu ta dɛ u ye carré kɔnɔ mɔgɔw ta ka ban olu la u nana côté malien yɛrɛ taabolo u bɛ tɔgɔlaw de ta tɔgɔlaw ni béninois ninnu bon tɔgɔlaw de y'an ka école faga parce que ni olu sera 6e ma k'u b'an ka histoire fɔ olu b'a fɔ de ko Sunjata Kala Jata olu tɛ Sunjata yɛrɛ jamu dɔn u b'a fɔ ko Sunjata jamu de ko Kala Jata n taara o dɔ sɔrɔ n ko ma n ko n'i ma segin ka n b'i da fara Sunjata jamu de Keyita bon o tɔgɔlen ninnu bɛna ka na cours di kalo mana sa a bɛ taa cours privé di donc an de ye 20 000 d'a ma a bɛ taa tɔ minɛ école somɔgɔw la so kɔnɔ maman c'est comme ça kuma dɔ la a bɛ taa sigi cours privé la i sigilen bɛ i den sigilen bɛ ale bɛ whatsapp kunna den sigilen bɛ tableau kunna 2 heures de temps n'a taara a bɛ kaye cours ka taa a mago tɛ den na o il s'en fout o tɔgɔlaw de bɛ ka cours di dans les établissements privés an yɛrɛ denw an ka denmisɛnnin ɲɛnama minnu bɔra IFM na olu bila ne kɛrɛfɛ n'an yɛrɛ bɛ fɛ ka école choisi bi n b'a fɔ de n ko tɔgɔlaw de bɛ kalan n'u fɛ yen ni école in bɛ bon tɔgɔlaw bɛ kalan ka école so fɛn fɛn na a ye taa lajɛ denmisɛnninw niveau bɛ cogo min u ka français ala accent man ɲi tarikuw dɔnnen tɛ tabiyaw dɔnnen tɛ denmisɛnninw hinɛ t'u la ni tɔgɔlakɛ bɛ cours di i den ma i sigi i k'i to ka so fenêtre bɛ so sanfɛ i k'a lajɛ ani den b'i sigi baro la fo ka taa tila surtout n'a taara cours yɛrɛ di dum kɔnɔ ni wifi bɛ yen n'o kɔrɔ b'a ka téléphone na misi b'a connecté ani togo a bɛ kuma muso fɛ togo fo ka taa fɛn kɛ u bɛ kuma la whatsapp la a n'a muso e den kelen sigilen bɛ sɔn dɔrɔn cours banna o ye n'i bɛ yen don min na dɛ n'i tɛ yen don min na a bɛ 30 minutes kɛ den kun parce que a b'a dɔn k'a fɔ cours man di denmisɛnnin
surtout cours bɛ bɛn week-end de ma a bɛ bɛn denmisɛnninw ka ballon tɔɔrɔ taga ou bien divertissement wagati quoi wa kulonkɛ kuma ma donc an ka école cilen don nin cicogo de la o de y'a to écoledenw hinɛ tɛ école karamɔgɔw la parce que caman kɛra école karamɔgɔ ye par erreur bon n'i ye nin bɛɛ jateminɛ tugun ka Polo to enseignement kunna Polo a pu détecter 10 000 enseignants fictifs sans compter ceux qui ont des faux diplômes olu t'a la dɛ o de y'a to grève ka teli école karamɔgɔ dɔw bolo i bɛ taa sɔrɔ juristes ni comptables don ni a ye grève kɛ BTD de b'ale bolo comptabilité la mais ale ye enseignant et en fin fonction de a ye grève kɛ dɔrɔn paf a y'a ka moto ta o y'a sɔrɔ a taara suguba kɔnɔ a taara baara wɛrɛ la donc ni grève yɛrɛ banna o man d'ale burusi kɔnɔ mɛtiriw olu bɛ grève mot d'ordre suit Bamakɔkaw nɔfɛ mais kalo mana sa il se retrouve avec des miettes parce que grève, le nombre de jours est retenu sur les salaires. Donc, anciens ou catégorisés les nids, ils n'ont pas les mêmes contrats. C'est pour cela, ils n'ont pas les mêmes engagements, ils n'ont pas les mêmes niveaux, ils n'ont pas les mêmes convictions, ils n'ont pas les mêmes d'amour, ils n'ont pas les mêmes affections pour les enfants. Ou d'autres, école tinte, école karamɔgɔ dɔw la, an n'a ye 100 ans grève la tɛ fɛn tiɲɛ oui. Parce que u kɛra enseignant par erreur dɔw yɛrɛ b'a fɔ par malheur parce que u ye examen dɔ de kɛ u m'o sɔrɔ se sont convertis en enseignants bon an bɛ nin de kɔnɔ gouvernement tɛ se ka nin de lajɛ mais n'an y'a lajɛ CTD deuxième bon même pas échelon kunna n kana taa dugu gasi la mais catégorie BD faux diplôme bɛɛ bɛ yen de enseignement kɔnɔ. Est-ce que le ministère de l'enseignement b'o kalama? A ma contrôle physique kɛ a ye wari min récupérer a b'a dɔn kelen u k'a bɔ dɔrɔn ka fiche technique bila ka taa école la enseignant k'u tɔgɔ sɛbɛn k'u jamu sɛbɛn k'u ka niveau d'étude sɛbɛn k'u ka diplôme sɛbɛn k'u ka la date d'obtention du diplôme k'o sɛbɛn u ka taa contrôle kɛ faux diplôme tɛ yɔrɔ la k'a tɛmɛ enseignement ni sécurité kan comme sécurité ta fɛnɛ ye domaine wɛrɛ ye faux diplôme bɛ enseignement kɔnɔ a tɛ yɔrɔ si parce que mɔgɔw taara u confirmera dugutigi den ye nin ye an ka kabilatigi den ye nin ye a bɛ se k'i débrouiller français la dɔrɔn a bɛ fɛnnin dɔ fɔ dɔrɔn u y'a ta donc o caman de bɛ yen c'est pour cela état tɛ se ka anciens ka problème n'a tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que il faut reconnaître que l'état était de bonne foi à l'époque ka statut autonome di statut autonome dilen parce que jamana école maître y'a essayé k'u bila condition min kɔnɔ salaire la plafond dɔ de bɛ yen statut général tɛ tɛmɛ o kan f'i ka taa statut autonome na donc statut autonome dir'u ma même gouvernement ko bonne foi yɛrɛ gansan école maître kan ka sabali c'est vrai gouvernement coron n'o bi c'est pour ça ne bɛ Choguel invité a ka école maître wele k'u sigi u ka fɛn min grille mun harmoniser la nin i n'o fɔ ka ko ka uniformiser an ka école maître ɲininka sala salaire bɛɛ kelen kelen a unifié dɔ faral'u kun dɔ ma fara u kun min tora c'est 14,7%. O de nana ni article 39 ko kuma ye. Ma mɛn. Article 39 kuma b'o de nɔfɛ 14. Article 39 kuma b'o nɔfɛ mais harmonisation et fɛn tɔgɔ ye di grille unifiée mais ça n'a rien à voir avec article 39. C'est pour ça que nous pouvons faire un enseignant dɔ wele ka na u ka sɛnɛ ka mɔgɔ dɔ wele ka na an k'a da yira ɲɔgɔn na a fɔra de ko augmentation. An b'o fɛnɛ kɛ. C'est-à-dire min yɔrɔ fina u k'a lamɛn yanni u kana na parce que n'i magara min ka salaire la dɔrɔn u bɛna u tɛ n'i ma ni fɛn dɔ u bɛ n'i ma ni sɔsɔli de n tɛ sɔsɔli kama
Mais c'est une maka. On dit quoi gris unifié. Catégorie BD ou l'autre kelingi. Catégorie C ou kelingi. Catégorie A ou kelingi. Misalido. Ancien fora. Ancien mafo. Bon maintenant unifié là. Ama augmenté où? Né technicien agronomie. Né ka point 342. Et anti-infirmière. Et ka point 265. Et catégorie BD, né catégorie BD, et catégorie B, né catégorie B. Ça ko ka ambeke 362. O te unifié dia. Augmenter la dia. Aka discuter sauf na so en ma français korofam parce que ancien on fait be min do antado. Lu fene kala nona awni parce que mo yi kala ngate be min do itado. Ça c'est mon entendement. Donc à unifier les anciens ont bénéficié. Peut-être sur ancien mana. N'tena douka gris là, vous fene kana ka dans ma violation. Ni min me 350 na. Do fralo ko na 400 et quelques là. Nabura privilégié à cause de la moune de ça c'est les porteurs. Surtout dron olu dume dépend fin wala de fait entnan dado là. Donc amé école binin kuma mina. École binin folo a joué kara karamoko koy école karamoko ko flanan kera école koere sabanan kera école so privé. Wallahi école privé do mumbe ni papier tableau de kacha. O de kacha. Inyebe lycée fait felani avec mes barques ministère de là. Oui lycée au créé, ka lycée au daele, sabanani duru. Ma c'est université privée ma folon. Faut diplôme ma boy india. Ma so ma folon. Et puis Fleurou m'a créé selon le besoin du marché d'emploi. Malin be juriste ni comptable. Ni privé manaka marketing de la conseil au mancha là o. Marketing de gestion d'entreprise, de gestion et fait informatique. Au lieu privé n'allait kuma ou sinon il y a ta fourba kalan refait. Malin ni minte juriste comptable. Droit comptable. Awa. Facile. Aha. Ou facile mo. O facile là. Iba ka fo femier et fin kemé de keleme filière kemé de facile la mi refait na fa tolu la tout. Ni tara fene tout fait mes flasher refait ni ipta soro ala conscience de l'élégation olu fene taro no yekol metti karamu kan yekol karamu de olu kan muye olu refait ma sekudo wani bele gouvernement keleme tout ko fleuru créé mais ala de mokoti souma c'est pourquoi il y a en cas d'embauche ale mokoti souma au gouvernement atatou système LMD là mais licencié de fonction publique ale ma autant en compte ale ni fonction publique et concours moun lancer là c'est que gela pas débit parce que ni ara ma dem produit ni ara ma dem formé ba produit mais gouvernement bi formé production té bon ale te production ke baay tiens do na be politique fene condition créée même dans les privés gouvernement a intervenu privé ou ni ou ka emploi parce que Femindo, gouvernement a venu belle là. Al n'a pas emploi créé. Il y a agrément de mi emploi créé. Et c'est son façon de bien manquer. Parce qu'on dit que 30% des recettes ont été masala d'allemand. Et des chiffres d'affaires, tu m'excuses, ont été masala d'allemand. Il a fait et chiffre d'affaires 30%, ont été masala d'allemand. Mais à l'état là, entreprise de masala d'allemand ou chiffre d'affaires 10%. Même si dit ma base de boutique. Ils font une recette de 5 millions par jour. Genziner be fait boutique mununa. Moi be comptoir coffee. Balmade, Sindide. Ou bien moi mi srakalo là, abe fragnon ça ne dépasse pas 300 000 francs par mois, 400 000. Mais ils font une recette de 5 millions par jour. 5 millions multipliés par 30, ça fait combien? Ça fait 150 millions. 150 millions multipliés par 12. Ça c'est des coups de millions. Bon, yo ma salaire là 100 konon. Et kata la mais même nous bepse un emploi créé.
yana denw ka bɔ BTD ni fɛn kɛli la de comptabilité ni fɛn kɛli la u kan ka wajibiya k'a fɔ i ka comptabilité bɛɛ kan ka tenue c'est pas parce que impôt bi ni i ma ko nin do dɛ non fo k'a sɔrɔ i ka comptabilité n'i ka bila n'i ka fɛnw mana impôt kan ka fɔ ko ne t'i ta ou bien i ka yɔrɔ bɛ datugu. Ça comme bɛ k'a fɔ nin bazin feere boutique ba ninnu bɛɛ bɛ se ka minnu ye comptabilité kala u bɛɛ bɛ se ka don ninnu bɛ se ka 10% des chômeurs ta ninnu bɛ se ka 10% des chômeurs ninnu bɛ se k'a ta l'État est très mal organisé seulement ça fait qu'à tel il m'a besoin créer tu ne peux pas créer des emplois APJ n tɛ koyi APJ bɛ denmisɛnnin kɛ zone de voilà mɔgɔ ye san kelen kɛ a bɛ taa a bɛ 5000 sɔrɔ san kelen banna a y'i sigi a tɛ ka foyi sɔrɔ a tɛna nin ko dɔ a kunna c'est l'État qui transforme nos enfants en voleurs bɛ ka denw inciter sonyali de la e ye san kelen kɛ a jigi bɛ 5000 kan o 5000 in kɔnɔ a degera fɛnnin dɔ la san kelen kɔnɔ san kelen tɛmɛna a seginna ka na compteur nana zoro la tugun a ka revenu nana zoro la économie nana zoro la APJ politique ma ɲi hali fitini donc an ka besoin identifier l'offre du marché d'emploi an k'olu dɔn an k'an ka formation kɛ en fonction de ça o de bɛ barika don kalan na an k'a lajɛ solution tɛ dɔwɛrɛ foyi ye IFM sortant minnu bɛ yen État k'u bɛɛ concours k'u ni ɲɔgɔn cɛ san o san État ka examen dɔ labɛn a mana min retenir a b'o bila ka taa école privée la école privée kana tali kɛ tugun il faut que l'État veille. Non, an ka privé to yen fɛn kana b'u la a y'u to yen l'État doit déterminer une fourchette de salaire catégorie B tɛ tɛmɛ nin kan catégorie C nin 3000 4000 kana di école karamɔgɔ ma n'i y'a dɔn i bɛ école dayɛlɛ voilà les conditions école métrique min b'i fɛ yen a bɛ bɔ école maîtrise so une école de formation d'enseignants a bɛ bɔ yen IFM n'a ɲɔgɔnnaw gouvernement kan ka critère fɛnw c'est pas n'importe qui doit enseigner mais école privée dayɛlɛ les enfants doivent faire ils doivent concourir ensemble ils doivent faire le même examen national mais dɔ tigɛ kɔrɔ tulu la ka dɔ to ko ji la ko mun mana ja mun ye ko ka jigin ka toro dun mais dɔ bɛ sigi dɔ ɲɛ nin ye karamɔgɔ ɲɛnama bɛ nin kunna kalanfa ɲɛnama b'ale kunna a bɛ ka kalan ɲɛnama kɛ dɔ in bɛ karamɔgɔ ɲɛnama t'o kunna u bɛɛ kan ka na ils doivent répondre le même sujet national a bɛ ɲa échec bɛ kɛ échec tɛ kɛ donc gouvernement kan ka condition d'attribution des récépissés n'a bɛ récépissé attribué ale kan ka critères définis n tɛ récépissé di ma a bada ni tɛ ka ne ka école karamɔgɔw ta ni gouvernement bɛ se ka min ta fonction publique ni fonction collectivité la a ka taa privé la mais a bɛ payer salaire kan salaire kana jigin peut-être kuma do quoi exemple do 5000 6000 jukɔrɔ ni tɛ se o la école sogo to yen parce que toi tu ne formes pas des enfants mais tu les et bɛ ka garderie ça c'est une garderie une école qui ne peut pas payer ses enseignants mais n ko dutigiw de don ka tila ka wajibi école privée bɛɛ kan contrat c'est annuel école ancien des écoles privées bɛ gɛlɛya dɔ la ka bon hakili ma u bɛ i b'a dɔn ko ils sont payés que non ils sont payés que sur l'année scolaire les 9 mois de l'année scolaire là u bɛ sara o la 3 mois in sara kelen t'u ye public c'est annuel ou bien olu fana public o ye contrat de ye ça c'est annuel mais au fana tugun anciens des écoles communautaires n'i y'olu dɔw 2 ans transition de nalen kɔsa na transition ko a b'a kɛ 5000 sinon 5000 de bɛ d'olu fana ma bon n'i miiri Bajangara Koro mara kɔnɔna na kalanten kuma tɛ mairie ma bon o enseignant minnu b'o yɔrɔ la n'o ye communautaire enseignant ye ni mairie kan ka 5000 ma mairie yɛrɛ tɛ baara kɛ avec les conflits donc waati min yɔrɔ min ka wusa dɔrɔn o ye Kayi mara ye parce que diaspora bɛ yen olu bɛ appui di olu bɛ dɛmɛ bila ka na mais n'o ma kɛ fɛn min ye communautaire ninnu ye 5000 min bɛ di mairie fɛ o tɛ sɔrɔ dugumɔgɔ wɛrɛ kan ka n'i y'a mɛn dugumɔgɔ b'a fɔ k'u bɛ monsieur Boloma dɛmɛ kalan de bɛ ka kɛ donc tɔgɔ de b'a la ko contrat b'i bolo mais i tɛ baara la ɔ yanni ka fɔ article 39 dɔrɔn i tɛ nin contrat ninnu bɛɛ harmoniser fɔlɔ ou bien k'a bɛɛ ye contrat kelen u bɛɛ tɛ kuru kelen de di yan vacataire bɛ yen contractuel bɛ yen communautaire bɛ yen collectivité bɛ yen fonction publique bɛ yen
o kuma kɔnɔna na o kuma jɔn de bɛ bénéficier article 39 law la e filɛ ka nin fɛn fɛn cité yalima ninnu bɛɛ bɛ bénéficier a la wa ayi 39 bɛ dan collectivité ni fonction publique dɔrɔn de ma a bɛ dan olu dɔrɔn de ma c'est pour cela syndicat ma sɔn k'u to ɲɔgɔn ka kɛlɛ k'u kungo ye ni u ma k'u kungo ye a b'u ka doléance la mais u ye avantage mun sɔrɔ contrat ɲuman bɛ minnu bolo olu ye avantage minnu sɔrɔ dɔw ninnu m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ même les enseignants des écoles privées syndicat kan ka wuli ka jɔ u ye a bɛ kalan ka taa ɲɛ de fɔ a bɛ kalan ka c'est vrai yanni an ka wuli ko enseignant ka condition an ka kalan yɛrɛ lajɛ l'école il faut pas que chaque année an ka wuli ka année sauver quoi il faut qu'an ka école sauver parce que nous travaillons maintenant pour sauver l'année et non l'école alors que l'école est malade l'école est à l'agonie et moribond à chaque année l'école bɛ saya ni balo cɛ donc an b'u to yen u ni gouvernement bɛ to ɲɔgɔn na an bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ u y'a daminɛ école datugulen don depuis lundi u y'a daminɛ maintenant u kɛlen k'a daminɛ sisan nin zen in ko fo k'a ɲɛnabɔ mais an k'a ɲɛnabɔ ni solution du gouvernement ma gouvernement yɛrɛ de m'a mɛn ne ko gouvernement ma syndicat wele a ka sigi il y a 65 000 enseignants des collectivités 65 000 enseignants des collectivités pas des fonctionnaires de collectivité 65 000 mais i sigi dɔrɔn i k'a f'u ye dɔrɔn i ka contrôle kɛ diplôme ko la dɔrɔn i ka contrôle physique kɛ dɔrɔn i ka contrôle kɛ diplôme na o kɛ dɔrɔn i ka jugumanw b'u cɛ la min bɛ yen k'o bila ka condition kɔnɔ a ma ban komi anw fɛ grille unifié de don olu ko non ko augmentation de don n'an ma ɲɔgɔn faamuya aw kana tiɲɛ ɲɔgɔn ye o tɛ baasi ye mais u la sigi jamana fɛnɛ kan ka école maître ɲanama de sara et non pas maintenant des sans diplôme a ye contrôle kɛ a ye syndicat wele a ka taa ni de condition ye a ka taa larawuli kɛ école la diplôme tɛ misi fɛn fɛn bolo a y'a bila ni gouvernement taara ni nin ye san diplôme tɛ minnu bolo u b'a fɔ syndicat k'u ka kɛlɛ bila olu tɛ sɔn ka gagner et après 15 ans e bɛ gagner tɛ ko dɔ don an bɛ k'e sara diplôme t'e bolo k'e ka sabali e ko non ko f'i ka droit ok an fana bɛ an ka droit ɲini bɛɛ la donc voilà un peu la solution. Est-ce que le gouvernement fait le kalama ni mali tɛ ka kalan kɛ nin y'a san 3 ye o denmisɛnninw ye échec min kɛ salon na sini an ye kalo 4 kɛ entrée de classe kɔnɔ école talen denmisɛnnin 100 de ma taa école la 100 o de ma segin bilen ka taa mais c'est fini denmisɛnnin mana degi so la o y'a bannen e bɛ ka école minɛ a kɛ to denmisɛnnin 1000 o de ma segin ka taa e bɛ ka école minɛ Bamakɔ dɔrɔn ma ka n'a minɛ o ma dɛ min kɛra salon a tɛ minɛ examen bɛnna samiya ma dugu bɛ dugu la denmisɛnninw bɛ kɔfolo ne tigɛ ka taa école la fo nɛnɛ ni tilema wagati ni samiya donna kɔ tɛ se ka tigɛ tugun olu bɛ examen kɛ cogo di denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu bɛ fa dɛmɛ ka misi dunjuru minɛ n'a ye kalo 4 kama taa école la fa b'a f'i ye k'a ka ɲi donc hali examen yɛrɛ la denmisɛnninw ma se ka examen kɛ fan bɛɛ k'a sababuya kɛ condition ma kun ma réuni o ye école karamɔgɔ kelen y'u ban k'u tɛ examen surveiller gouvernement fana y'a saboter ka taa mɔgɔw ta ka na carré kɔnɔ ka na examen surveiller donc o tɛ devoir à domicile o ye mun ye examen ma kɛ minnu bolo bɛ kalan na olu denw tɛ kalan Mali la minnu yɛrɛ fana bolo bɛ kalan na olu fana tɛ école karamɔgɔ yɛrɛ ye donc école bɛ da k'a faga de denmisɛnninw de bɛ ka école maître deli yɔrɔ dɔ la misi a t'a lajɛ a ka kalan k'an kun e ka gouvernement cadre a dɔ lajɛ min den bɛ public la k'a bɛ ministère de l'éducation na a ka dɔgɔn dɛ Mali finitigiba dɔ lajɛ min den bɛ public la a ka dɔgɔ mɔgɔ da bɛ se ka don jamana in kuma la k'a daminɛ ministre kunda a y'a daminɛ ka bɛ premier ministre kana fo dugu ma a ye don gouvernement kɔnɔ a k'u bɛɛ lajɛ
n'a mun den kana o den école kalan école so mun na ma don mɔgɔ bɛ bɔ de ko an tɛ faransi fɛ o mais ngo bɛɛ ka laɲini ye den ka taa kalan kɛ faransi ani faransi hakilina ka na ala ma taa dan i bɛ hakɛ to kɔnɔ bɛ da bamakɔ yan ka taa jiginni kɛ faransi bɛɛ de b'i muso kɔnɔma air France bɛ kɔnɔma mun doni tuma dɔ fɔ air France bɛ dɛsɛ ka wuli mais nin to ya e ko ko e den ka taa jigin France e ma France min yɛrɛ kɛlɛ k'a k'a dabila ko la e ka di e den mana jigin France 18 ans après qu'il ait une nationalité française jiginni kun t'o dɔrɔn de ya an mamusow kun tɛ mɔgɔ la jigin ni situlu ni kɔnɔ kun tɛ salon ka muso la jigin o musokɔrɔbaw tɛ balo la hali bi yan o furaw tɛ yan mais hali jiginni gansan mali kadiri dɔw bɛ yen faama dɔw bɛ yen u musow tɛ jigin yan u dun bɛ balo jamana sariya la u bɛ balo jamana wari la u bɛ balo jamana nafolo de la o bɛ tɔgɔ bɛ kalan mɛ ten école problème ti foyi ye minnu bɛ ka école discuter ils sont pas concernés les mains dans lesquelles que l'école vit aujourd'hui au même ninnu bɛ yen u mɔgɔ foyi tɛ école la ne ye solution fɛ e ye o solution tɛ dɔwɛrɛ ye état ka veiller école privée ni enseignants u ka enseignants cɛ kan école privée si kana recrutement kɛ tugun ni école privée b'i bolo i bɛ décap mun na o de bɛ état bɛ enseignant dɔw bila ka ɲɔgɔn bolo kan o de b'u tila école privée ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ veiller a bɛɛ la kelen kelen a ka service yɛrɛ créer a dama quoi maa dɔ n'i y'a faamuya service chargé des établissements privés a ka contrôle ni suivi kɛ a ɲɛ ma i bɛ se ka école maîtrise sara a tiɲɛ la ne tɛ se k'o sara dɛ i ka yɔrɔ datugu kalan tɛ k'i ta balo mɔgɔw den parce que c'est pas une garderie d'enfants c'est une école donc bɛɛ tɛ se ka kɛ école karama mais ni den ko den b'a fitinin de bolo bamanankan aw yɛrɛ musow t'a fɔ ko den ye bɔgɔ de ye ka n'a mɔna ka to cogo min na fo n'a jara o y'a bannen donc an b'an sigi ka jamana lajɛ tan an ka sabali dɔ de sɔnna an ka kalan dɔ de sɔnna an ka ko dɔn ni an man kan sigi ka lajɛ ta wa cɛkɔrɔba fɛn fɛn bolo bɛ baara la nin waati in na walahi ala bɛ jigin cɛkɔrɔba ninnu na kelen kelen ninnu ye kilomɛtiriw tɔgɔma kilomɛtiri 7 10 ka taa kalan kɛ aller retour olu de fɛ ka cadre ni directeur baw ye bi mais n'ont pas pu créer des conditions pour que leurs enfants puissent aller à l'école les plus ennemis de ce pays là c'est les cadres donc solution tɛ dɔwɛrɛ foyi u ka état ka vie privée kan filanan ye mun ye état ka faux diplôme bɔ enseignants cɛ la sabanan ye mun ye i receive agrément min bɛ yen ka école dayɛlɛ a ka condition den ale de bɛ école maîtrise d'i ma état de ka école maîtrise d'i ma tu ne recrutes plus maintenant de façon banale on ne recrute plus dans la rue les gens te payent soit tu n'a y'i ja école dayɛlɛ dɔ fara sɔngɔ kan les frais de scolarité il faut monter ça ne pose pas de problème mais il faut donner un enseignement de qualité aux enfants donc il faut donner un enseignement de qualité aux enfants ne bolo n'an y'o kɛ ala a ye dɔ fara parce que n'i ye jateminɛ kɛ privé tɛ dabɔ fantankan ma dɛ privé dabɔra setigi de kama wa ni fonctionnaire ninnu dɛsɛra k'u denw bila privé la walayi denw mana sigi public la mali école ko bɛ ban sans ça a bɛ ɲa sans ça et mais un parent conscient e bɔtɔ i den bɔra sɔgɔma joona k'a bɛ taa école la a seginna ka na ko babaku y'anw labɔ jɔn ye labɔ ko IM a ou bien misiw mana e bɛ sɔn k'i kɔdɔn ka taa baara kɛ k'i den sigilen to so est ce que den ka sinɛnsi kɔnɔgɔn b'i la e ma se ka kuma ɲuman fɔ école karamɔgɔw ye e ma se ka kuma ɲuman fɔ IM ye e ma se ka kuma ɲuman fɔ gouvernement ye e yɛrɛ bolo bɛ baara in na parce que i den de t'a la o n'i den b'a la a bɛ kɛ tan n'i ka sinɛnsigi y'i den de donc il faut qu'il y a un problème de parents d'élèves au Mali quoi. Donc parents d'élèves faut que tous les acteurs de l'enseignement de l'éducation soient impliqués. C'est pas une affaire du gouvernement seulement ou les enseignants, non. En vie, en tirant parce que et bien il est mieux comme moi au Mali fonctionnaire au club là. Gridobe ou beau dans un salarié parce que le gouvernement va faire que aller enseignement primaire c'est gratuit au Mali. Non, si c'est gratuit, mais il faut que les enfants aillent aussi à l'école.
mɔgɔw b'a miiri ko école primaire enseignement primaire ye fu ye a bɛ ka tigɛ gris salaire de jiginnen don koyi parce que état b'a fɔ ko nin bɛɛ dekun b'ale kan o de y'a to a bɛ cɛkɔrɔbaw ka sara foroba baarakɛlaw ka sara jigin mais ni denw tɛ taa école la dun yanni ka taa faso wari suɲɛ ka taa i den ka école sara i den bɛ foroba kalan min na n'i y'i jija o ka sigi bɔlɔ kelen kan e den bɛ kalan i den jɛɲɔgɔn bɛ kalan i den teri bɛ kalan n'i den ɲɛna n'a terikɛ ma ɲɛ fu do dɛ donc kalan sosolo yɔrɔ ye nin yɔrɔ ye. n t'a dɔn i yɛrɛ ka ɲininiw kɔnɔna na komi an bɛɛ ye ɲininikɛla ye dɔ ko ne ma ko an ka jamana in kɔnɔ wari min bɛ don école la miliyari min bɛ don école la par an k'a ka ca ni secteur bɛɛ ta ye mais mun de la halisa école tɛ ka ɲɛ ni nin bɛɛ wari bɛ ka don a la. wari min bɛ ka don école la wari tɛ ka don école la dɛ mɔgɔ kan'o fɔ wari tɛ ka don école la wari bɛ ka dun de wari bɛ ka dun de ni ye éducation ka dépense ta ka jateminɛ n'a donna la ɲɛ ma ne ye baara min fɛ yen na sisan ko wari min bɛ ka taa di ma ka kan ka munumunu ka taa mɔgɔw lajɛ n'a ka ɲɛ kan dɔ don wa dɔ tɛ ou bien mais ni wari bɔra ko ka taa d'o ma n'o y'a dun n'a m'a don baara in da fɛ a ma don a la dɛ kelen sɛbɛ n tɛna école kuma bɛɛ fɔ a kana fɔ b'a fɔ ko n bɔra ni gindo dɔw ye mais l'état est au courant de tout c'est que an ka to tan a bɛ jamana mara parce que budget mun don c'est que ça représente 35% du budget national ne ma fili si je ne m'abuse pas vraiment atteint qu'on mais 30 ça a bon au waati o fɛn kɔnɔ donc c'est très très colossal mais collectivité yɛrɛ bɛ min dun a la c'est trop parce que collectivité condition ma défini c'est l'état encore qui vient en appui pour que école et des enseignants des écoles communautaires la kulu fana sara mais yanni ka to o la e bɛ ka 40,000 di dɔ ma i bɛ ka 50,000 di dɔ ma mais a bɛ harmoniser siɲɛ kelen i ka condition critère kelen sigi u bɛɛ kan o t'o bannen yan école ma sauvé yan article 39 i sigi loi de don a appliquer mais ne bɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn a y'o yɔrɔnin discuter a bɛ grille unifiée de don wa ou bien augmentation de don ne kɔni bolo article 39 o de ko toute augmentation du statut général ne bolo dɛ olu kana ninnu na anw ye anw tɛ fɛnba dɔn kelen filanan ye mun ye gouvernement ka syndicat wele ka sigi wa contrôle kɛ pour les sans diplômés sans diplômés minnu bɛ yen qui ne méritent pas d'enseigner u k'olu bɔ a la u ka article 39 appliquer. Mali kunnafoni jara la ya ba wanga bi émission famba ko be kalan ko le ka ani bu mambel wele kana ale kana da do kalan ko la wala sa be se ka famiyal ka bora ka explication caman di mɔgɔ ma kalan bina yɔrɔ min na gouvernement kan ka min kɛ walasa école bɛ se ka sauver togoya min na walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ togoya min na bubu bɔra k'i da don nin bɛɛ la sisan nɔ bi wagati kɛcogo kama an tɛna kuma janya kosɛbɛ donc an bɛ kuma da di bubu ma ni kumakan laban b'a bolo a ko di jama ma bubu kuma b'i bolo. Bon kuma min bɛ n bolo n bɛ denmansaw fo ka école karamɔgɔw fo an ka cɛkɔrɔbaw minnu bɛ retraite la u b'u kun firifiri don o don. O waati y'a sɔrɔ IFM kun ta tun bɛ fɔ de ko IPEC secondaire ta tun bɛ wele ko INSEC école secondaire école normale secondaire ATT ye ɲini kɛ o karamɔgɔw bɛ yen u sigilen bɛ bi u bɛ ka c'est vrai u yɛrɛ b'u kun firifiri mais u kana kun firifiri u ka fara an kan n'a ma ɲɛ u bɛ balolen u kana to a ko tɔ ka ci même commission de conciliation min sigira retraités de y'a hakilina ta entre le gouvernement et les enseignants vraiment k'u fo la ka enseignants yɛrɛ fana fo loi ye loi de a kan ka appliquer mais ni mɔgɔ dɔ fana b'i cɛla i ni min tɛ qualité kelen ni min tɛ fɛn suguya kelen o fana bɔ i cɛla o fana ka hakɛ o fana ka ɲi syndicat tɛ k'i bɛ ka hakɛ dɔrɔn ɲini dɛ i ni min fana ye kelen ye i bɛ baara min fana o ka taa ɲɛ o fana b'i ka ɲinini fana kɔnɔna la syndicat ko o dénonciation kɛ auprès du gouvernement gouvernement yɛrɛ fana ka wuli k'o ko ɲɛɲini enseignement privé et école privée ou enseignants bɛ degun kɔnɔ gouvernement qui impliqué n'o tɛ école kalan ɲɛnama tɛ privé la donc ne bɛ se k'o de fɔ ka dugawu kɛ ala ka jamana in basigi transition ala k'a dɛmɛ ala ka dɛmɛbagaw dɛmɛ u haminaw b'u la ala k'a jidi ala ka jamana in ja jamana fɛn bɛɛ ye kalan de ye u b'o de fɔ ko n'i bɛ fɛ ka jamana bin ko kana marifa ta kama kalan daji ani an san 4 na an b'a ye k'a fɔ école yɛrɛ ma basigi togodaw la kosɛbɛ ni école sɔrɔ ka canpa la bɛ denmisɛnninw sara ala k'an bɛɛ kelen ma.
ani kuna funi jabran la ba ko ande klinga ko mon fa yu da ta sen ma fida amma fo kan bala jele hay ko je hay ko ba kelen ka kuma ka kelen fo bala sa jamana mi sika bo no la to ramela nay faral dabla ka faral no ka ba do gele ci solution ci mam na soro jamana ngele ala do amba fo ka kambe émission be ka kuma kelen rek